tisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema halaka balo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya aw bismillah Lumière TV sanfɛ walasa ka kunnafoni jɛlen ka di aw ma bamananw kuma do ko manifin bi fa kunnafoni sɔrɔ cogo ɲuman kama ka sɔrɔ ma fɛn bili da o de la an fana ka wuli ka jɔ n'an ka ko bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ kunnafoni ɲuman dili de ma ka ɲɛsin aw ma an ka taa o laban ye boli ye n'i y'a mɛn k'an ka taa kunu yɔrɔ la c'est que kunu ta a diyara de Mali kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ hakilinaw minnu fara ɲɔgɔn kan ka parti politiques k'u ci ka bɔ yen e ko hali sisan a kumaw cayalen tɛ hali sisan wa pôle d'avocat no o de ye avocat kulu dɔ ye olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ka kuma ka wulikajɔ kɛ parti politiques dɔ tɔgɔ la minnu fana farala ɲɔgɔn kan ka avocats de kɔni ta k'u kɛ maaw ye maa minnu bɛ u ka hakɛ ɲini ka di olu ma n'a bɛ f'u ma ko solonidɔnbaw u kɔni ye wulikajɔ kɛ ka document ba dɔ kɔni o ye requête ye ka taa ka déposer précisément jamana ɲɛma yɔrɔw minnu bɛ wele ko justice ɲɛma yɔrɔw la k'a ɲini ko décision kɔni min taara n'o ye ka parti politique ci ka bɔ yen ko je tɛ kɛ n'o ye ko sabula sariya k'a bɔ o kɔn wa k'a tɛ sariya ba yɛrɛ n'o ye Mali sariya ba ye ka a b'o yɛrɛ fana kɔn wa sariya foyi tɛ yen nin cogoya in na min bɛ se k'a jira k'a fɔ ko parti politique kɔni kan ka ci ka bɔ yen nin waati ninnu na an filɛ waati min na o de la Muntaka Tall ale kɔni kun y'a kuma fɔ waati dɔw la ka jira k'a fɔ k'olu kɔni bɛ nin ko in k'u bɛna attaquer justice la e ko a ko ma kɛ sa wa n'i y'a ta k'a lajɛ Mali kɔni politiquemaw olu kɔni bɛ wuli ka jɔ bɛɛ la min bɛ se ka to nin décision kɔni bɛ se ka bɔ a ma n'o de ye ka parti ci ka bɔ yen o kɔni bɛn kelen t'o la fewu wa mankan ka ca o nɔfɛ n'an bɔra yen hali sisan an bɛ to an ka jamana in kɔnɔ yan nɔ précisément a bɛ fɔ fɛn min ma ko la coalition islamique militaire n'i y'a ta k'a lajɛ nin ye kuluba ye kuluba min n'a bɛ silamɛya kɔnɔ ni olu ye maaw ye maa minnu na arabu yɛrɛ ka ca la kosɛbɛ koyi u kɔni ye wulikajɔ kɛ ka n'an ka jamana in kɔnɔ n'o ye Bamako faaba ye précisément an ka CICB kɔnɔna ɲɔgɔnya in kɔni a daminɛ le 22 mai 2025 précisément au CICB de Bamako wulikajɔ ni baara in kɔni min kɛra o de ye ka terrorisme kɔni ka kɛlɛ ka bɔ Sahel jamanaw kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ maa min kɔni kun bɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya la an ka jamana in kɔnɔ n'o y'an ka maaba dɔ ye o de tɔgɔ ye ko général du corps d'armée Sadio Kamara na ale ye ministre de la défense et l'ancien combattant ale de kɔni kun bɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya la général Sadio Kamara ale kɔni n'a ka jamakulu kɔni u y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ ni baara o baara bɛ ka kɛ diɲɛ kɔnɔ ka terrorisme kɛlɛ ko olu sen bɔ o la wa olu b'a kɛ ka s'a dan na nin jɛkuluba in yɛrɛ sa mɔgɔ min kun b'a ɲɛma sa o de ye i n'a fɔ le général Mohamed Al-Gahadi o de kun bɛ nin fana ɲɛma arabu do a tɔgɔli foli ma nɔgɔn hali dɔɔni n'i y'a ta k'a lajɛ arabu ninnu ka fara farafinw kan ka fara Mali kan ko ani Sahel jamanaw précisément AES jamanaw ko wulikajɔ ni baara o baara bɛ se ka kɛ min bɛ se ka kɛ terrorisme bɛ kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ko o b'o kɛ ka s'a dan na wa n'Ala sɔnna ma terrorisme ko o bɛ vaincu Sahel kɔnɔna na n'Ala sɔnna ma n'an bɔra yen hali sisan an bɛ to an ka jamana in kɔnɔ la confédération des états du Sahel AES précisément olu ni CEDEAO kɔni ye ɲɔgɔn ye ba dɔ kɛ an ka jamana in kɔnɔ o ɲɔgɔnya in kɔni kɛra sababu ye ka ministre des affaires étrangères de l'AES kɔni ko o ni CEDEAO commission ba ye o ɲɛma ka u bila hakili wagasi ani hakilila ɲinini na min bɛ se ka to CEDEAO ni AES hali ni furu bɛna sa furu in kana sa ka kɛ sa jugu ye a kana kɛ furu jugunin dɔ ye sabula n'i y'a ko bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka ta k'a lajɛ u y'a jira k'a fɔ ko jamanadenw kɔni ka taa ka segin i n'a fɔ hali an ka nafolo ko an ka sɔrɔ ko an ka jamanadenw ka biɲɛw n'o ye u ka nafolomafɛnw an'u ka fɛɛrɛfɛnw
ko nin bele jeli fere bina ke min bi se ka to abito a coga korola yanni decision kuraw do kata yanni hakilina kuraw kata yanni sharia kuraw ka soro a wuliga jona bara ko ni keram Bamako précisément anga ministre des affaires étrangères no ye Malita ye o jabala bala ayesi ministre fla nyana no ye Burkina ta ni Niger ulu ka ministre des affaires étrangères nyana ni ko bele jeli keraw lu nyana kata fara CEDEAO jamakulu ka commission jamakulu ko ni wa uya jira ka fo ko jamana précisément nyemaw no ye CEDEAO jamana nyemaw ani ayesi jamana nyemaw ku yutigar nyoma ko ben ani ben kanfo ko bi se ka to se na fo ka ta fo ko ngoni bina ban wati min na fo ka ta fo ko sharia qur'ani hakilina qur'an tara min bi se ka to ayesi ni CEDEAO ko ni ku bi faraga bon ngona nambore ale sisan bi tanga jamana ba konna no Mali ba faso ba Mali bay anga vérificateur général koro koni ale tara ka rapport laban koni ka ta déposer jamana nyema nye koro ka jira ka fo ko ale wuliga joni bara mununke a koni a bara nu bere jalina foye ke wole mununke no ye ka sege sigil ba mununke ka damina 2018 fo ka tabla 2025 e ko koni ya be franya ta 12 milliards de francs CFA la wa aya jira ka fo ko ni wuliga joni ni bara en koni sanwulan vula kono ko o bara kera fo ka ke akase adana wa bara en koni nyana ko jugu ni yata kala je vérificateur général mo koni u ko fem be ka ko je sisan o de ye lafiya ani hakili sigi o be se kana cogo mina o de ka yurgurgu kele ka bon Mali kono ani ka Mali den ku bali yurgurgu kelila o vérificateur général kura yara min dona ale koni ya ka passation de abfomi mako prestation de serment ayo ke bi anga cour suprême nyama wa akoni bara de damene flena ale fana bolo sangulon vla abina o fana ke komina fo min bora o ya ke chogomna wandi ya takalaje ya nanga bo ko yanga jite ko namba fo na ko précisément flachi ngono amba fo ko groupe lumière bi labena ko ka anniversaire fêté bara nun deni nara sona be ke sibiri nata ya be ke sibiri nata ku ngon précisément o bi ke le 31 mai maison la presse la ami ngon sore ne gagné kononto ka tabla fo ne gagné ta ani sabara na fama ko 13h hakilna falun jetamino kuna fondilaw munde kama anteka soroke munde kama sorogale ya banka munde kama segen banka munde kama anteka seka boanyarla munde kama anteka seka barakale uteka seka sara soro munde kama mumbe baraka kuna fondi kono uteka lafia ambena ta ni bele jali barachi groupe lumière ka anniversaire lancement don mimi seka to bele jali seka lafia soro on ko fait ça ballon temps qu'on est bina damne le 14 katabla le 12 là le 14 juin katabla le 12 juillet là concert belé bolo dalembe Malika le 12 juillet kadouguje le 13 juillet là parler de la culture café désert konana mintina ke baché kana dessert sous Mali artisu précisément obito bla ou flani de bela adon chauffé abike baché feu commune natna décès donc ninde kunye bi kuna fonu yo kala sawma aya kambe ndalama bashike shini anni au amena nyagon sorni kana kelenka wassalam Malikono ani malikoka andeta ande machi wanera chanta tote amune jokala ni babli bo kono terenda mo ngani gushi yere kele mbolo sa ani wati na ngoche ganaro kama ganero nire ko andeta ande machi wanera ya chanta tote malikono ani malikoka lawo yiwai o wati kono saka fomale de bela jere nyana sa akone jokala ni ka emission daminene segala ni muso gano amuni shiloro wuli gi jodere babli mbo ko firenda mo wala ni nguzi yere kele mbo ala wi ne ba na ne ba gara tuwi jela ka demene ijo folo sa ngara joere la sababa bollu ay ni ngana ay tina bolesa akana zuru na emission la ka tanga arajoe jogala ni gisigia kombe dugu kono eto ndo kala ma fiu eta kala ma ka fo lumière tv mauka anniversaire de binake anno ko le anniversaire me so ko sere kana ni ka radio ta ka talu wa o me fakata ni ka radio lu goro le o le kombe du est-ce que tati ama konde kono anna bori kono aywa itafo le 12 juillet le 12 juillet le 12 le 12 juillet am yo mo soro rod me soroke
Yɔrɔ belebeleba in tɔgɔ sa fa bɛ badala sa. Ah? Fa bɛ badala sa yɔrɔ belebeleba in. Palais tɛ wali. Awɔ, palais yɛrɛ de don. Palais la clinique la. Donc an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ. Awɔ, an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Café des airs kɔnɔna la kɛ. Café zari kelen kelen. O don kɔni an bɛ café min fɔ k'a noyé o don. Sa ko café wa. Ko café des airs ko. O ɲɛnajɛ bɛ kɛ yɔrɔ min na. Application bɛ k'a kɔnɔ. Aya basi tɛ. Awɔ, a bɛ daminɛ ni balontan ye. Balontan b'a la. Comédien ka balontan ni hakili la kɔni est ce que awɔ o b'a la. Comédien ni journaliste wa. Aw tora basi bala Ala k'aw t'aw ko. Aw bɛ se comédien na. A yɛlɛ kɔni tɛ Mali bɛɛ ne de m'o f'i ɲɛna bi ne jo kalan ni babiliba maa tɛ k'i bɛ se mɔgɔ la anw na balontan na comédien fara artistes quoi artistes fara journalistes quoi maa tɛ k'i bɛ se comédien na balontan na dɛ a mɔgɔ tɛ donc k'a fɔ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa nin kuma min fɔlen ɲɛna anniversaire mondial an ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu an ka ɲɔgɔn sɔrɔ palais la café des arts la e m'a fɔ ko café ti min ye yan. Concert k'an bɛ taa ko concert bɛ kɛ yɔrɔ min na. Wala o don a tigɛ basi kan na bɛ dɛsɛ worokɔrɔtɔ o na su sama nin don in e yɛrɛ a don ne ko i bɛna fa jumɛn de fɔ dɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ko balontan b'a la balontan dabɔkun ye mun kama ye comédien b'a la an ka artistes b'a la ka fara journalistes kan nka ni Ala sɔnna a ma a finali an comédien ta don a mana kɛ misi min ye a woro an bɛ t'o don an ka cɛ fɛ yen n'o ye Gaga ye sa. E bɛna bɛɛ fɔ i t'a ka ɲi di yan. O bɛ tɛ sira d'a ma. Donc o la on te donne le rendez-vous le combien. Ne yɛrɛ fana y'o sɔrɔ le 12. An tɛ maa ci wa ne yɛrɛ y'an ci an tatɔ tɛ ni cira ni cira denmisɛn an tɛ sira minɛ ka taa basi. Balimakɛw n balimamuso électrominɛ de jɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sokɔnɔminɛnw misiri kɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafuluminɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe. Hatɛ Fune Dumasi Chez Mamutu Traoré yele électronique a filɛ nin ni bɔra Membo sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre Mable fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique chez Mamutu Traoré i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ mana se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ bafoule guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tuma na sa boli biribiri i ka taa se yele électronique chez Mamutu Traoré ka yɔrɔ la n'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ o ye cɛ Fune Dumasi o tuma na sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Traoré ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yele électronique hatɛ aw ma ye Lumière TV ma ko ti sa fanga ti kɛrɛba sara yelela aw de la ne kamaw de ma Ala k'aw balo minnu b'aw juguya k'u ka juguya to minnu b'aw kɔniya